An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mandi la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ u bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye juma ye bi juma bɛnnen bɛ nasarasan kalo 2nan ye février kalo ye bi o tile 4 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'o ye arajawa kalo ye an ma ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 2 ye jate la san kalo 7nan don hijira san 1443 san do de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiri min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛn ma colonel major Ismail Wage ni waati in na ale bɛ taamana Italikaw fɛ yen nɔ ko kɛra cogo min na kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na Mundorokaw fɛ yen nɔ lakanabaliya kɔni bɛ yen nɔ ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ jariwale tigilamɔgɔw kɔni wulikajɔ ta ni ka se ka taa sifinnaka dɔ bɔnɛ ani na ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la donso minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma Dana Amasako olu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ka lasɔmini kɛ k'a yira k'a fɔ ko wulikajɔ kɔni bɛ jariwale tigilamɔgɔw fɛ k'a yira k'a fɔ k'u bɛna PTK attaquer ko ni PTK kɔni attaquer la k'olu bɛ don douane sa ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la kunungo Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun taara Kolokanikaw fɛ yen nɔ ni ka taa dɔgɔtɔrɔso dɔ dayɛlɛ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan ka lase aw ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladɔnniya k'a fɔ kunungo sufɛ ka dugu jɛ kunungo la Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ cɛ marifatigi dɔw kɔni u ye wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin bitigi feerela dɔw ma u tun bɛ fɛ ka dangari kɛ a nin na tuma min na bitigitigi kɔni a bɛ k'a ka bitigi datugu kunnafoni y'a yira k'a fɔ maa ninnu kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin ni maa kofɔlen ma a ka bitigi datugu tɔla la bitigi feerela in yɛrɛ tɔgɔ ye ko Banɲa Wangara a yirala k'a fɔ k'u maa fila kɔni nana k'u tun bɛ mobili la mobili min n'an b'a fɔ a ma k'a vitiri fumile wulikajɔ kɔni taara ni maa ninnu fɛ ka marifa kɔni jɔ ni maa kofɔlen na a kɛra ɲɔgɔn sama kɔni ye min kɛra a ko la kunnaja ye sigidalamaw kɔni wulilen ni maa ninnu kɔni sera ka wulikajɔ kɔni kɛ ni k'u kɔtɔrɔma bɔ ni ka se ka taa an bɛ dugawu de kɛ ni waleya mun n'a filɛ nin ye Ala ka fu siri ni waleya jugu ninnu na an ka jamana basigi bɛ se ka an ka jamana sɔrɔ cogo min na n'an bɔra ye minisiri min ɲɛsinnen bɛ cɛfɔ ni kanbɛn ma colonel major Ismail Wage ni waati na ale bɛ taamana Italikaw fɛ yen nɔ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ Itali jamana ale bɛ se ka kɛ cɛfɔ ni kanbɛn ye ka ɲɛsin an ka jamana ni CSP jɛkulu ma cogo min na a yirala k'a fɔ ko Itali jamana kɔni bɛ nɔgɔya don o ko la CSP n'o bɛ tali kɛ cadre stratégique permanent maaw ko ni taama kofɔlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye sigikafɔba bɛ se ka taa nun don Italikaw fɛ yen nɔ cogoya minnu na colonel major Ismail Wage ale y'a yira k'a fɔ ko ni sigikafɔ in kɔni n'a kɛcogo kɔni ɲɛna ko nin bɛ se ka kɛ sababu ye ko jɛkulu caman kɔni bɛ se ka t'u yɛrɛ ye CSP kɔnɔna na wa k'a bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka nɔgɔya don an ka jamana kɔnɔna na kɛlɛ banbali b'an ka jamana kɔnɔ k'o bɛ se ka ban cogoya mun na an bɛ dugawu de kɛ ni wulikajɔ in kun ye fɛn mun ye Ala ka se k'o sabati an ka jamana kɔnɔ lakana bɛ se ka sabati cogoya minnu na n'an bɔra ye Mundorokaw fɛ yen nɔ kunnafoni y'a yira k'a kabini kuma jan ko lakanabaliya kɔni bɛ yen nɔ u y'a yira k'a fɔ ko hali nin yɔrɔ la ko lakanabaliya kɔni bɛ yen nɔ ko nin waati in yɛrɛ la ko dumuni kɔni bannen don dala balo k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni bannen don karamɔgɔ Abdulaye Kulibali ɲininkali kɛ maa fila la Mundoro dugu kɔnɔna na an k'u lamɛn. Suleiman Ongoiba, Mondoro. Ko Mondoro bila ma bi cogodi? Wallahi Mondoro ka ça va pas réellement. Wallahi gɛlɛya caman de bɛ yen. Balo t'an fɛ. An ma se ka sɛnɛ kɛ san 2 ni kalo 6. Wallahi gɛlɛya caman de bɛ yen. Hali tulu dunta tɛ yen, malo tɛ yen, foyi tɛ yen. Jihadiste bɛ mɔgɔ fɛngɛ quoi. A yirala k'a fɔ ko Mali faamaw bɛ wulikajɔ la bi fan caman fɛ aw fɛ yen o bɛ cogo di? E yɛrɛ la an fɛ an b'a la k'u mɛn arajo la ni télé la mais an fɛ yen e yɛrɛ la a ma kɛ fɔlɔ. An bɛ fɛn ɲini Malifin fɛ Ala k'u dɛmɛ u ka transit ko la quoi mais wallahi an sɛgɛnnen ba yɛrɛ de don. Ne ko kumakan laban ye que la transition soit réussite quoi mais an sɛgɛnnen ba yɛrɛ de don foyi tɛ Mondoro nous sommes même à frontière de Burkina. Dugu sɛgɛlenba de don sisan faamaw bɛ relève la maa 15 olu de taara exercice la san 2 ni kɔ an ma se ka sɛnɛ kɛ foyi t'i kan na hali tulu vert tilancɛ wallahi i t'a sɔrɔ mɔgɔ du kɔnɔ tulu dunta hali tilancɛ vert tilancɛ a tɛ se ka sɔrɔ wallahi jihadiste u bɛ na à 1 kilomètre u bɛ tiri kɛ dugu kɔnɔ u bɛ segin ka taa ni sisan patrouille wulila Mondoro commune kɔnɔ a bɛ se ka an lafiya dɔɔni quoi n'a sera ka kɛ kɔni vraiment a ka diya ye Ala ka dɛmɛ kɛ Ala ka kɛ transit soit réussi quoi vraiment sɛgɛlen ba yɛrɛ ne tɔgɔ Ayuba Ongoiba a bɔ Mondoro wallahi Mondoro bi la ma bi a tɛ se ka ɲɛfɔ ka ban ni kamanagan tɛ se dɛ an tɔgɔla bilalen don kojugu
wallahi Allah gelabe anka tabi jumma te manna fo ka sai bilma ambargo ko be anka aksan sila ne kalwora de ni jono mi ga ambargo sig aw kay wallahi jaji be ambargo sig anka ko ti dum ko te bo ayati boye ubina telen de bi dungo do ubina malfa te ga do dungo erezo ko fa be Allah wallahi ubina malfaki anti se ka bo metri bi ni godro malfa so metri bi du kibe ko te ni gelaya konti sila wallahi mbalma ke ni gelaya sila gelaya ba anka bida amala dona ka fo ni tumetali ke munduru ka doga shirelo ya foto muna ala ka beni kelaya sabati anga jamana kono ka basigi nati namburai tomoktu ka ofeno dogo franga konnana che marfatigi dogo kono wula nga saka gelaya taka nyishi konyo kela doma ninga saka na mugu koni chi konyo jamakulu dola ukira sababu ninga shifina ka do koni bone anina kuna funi ngone ya yira ka fo ko tomoktu ka ofeno ko machama kono beno ko marfa kono duguleme a chamanga so konnana ko kumani kuma ka do be wuli ko kasaka gelaya koni taka nyishi mauma nuga marfa ko fole nunye Abouakar Maiga an nyingali kalela an kalame patrouille be du kono mobilu be fuye mais a caman ba ni y'a sɔrɔ ni malifa minɛna mɔgɔ minnu bolo banbanci minnu ye accord d'Alger sɛbɛn waleya Mali fɛ olu de bena bɔ k'a fɔ ko karisa min minɛna malifa min b'a bolo an ka groupe d'état dɔn donc o b'a to sardasiw ka baara bɛ gɛlɛya nin yɔrɔ in na filanan fana i b'a sɔrɔ malifa bɛ duw de kɔnɔ k'a sɔrɔ sariya ma yamariya sardasiw ka taa mɔgɔw ka duw kɔnɔ ka taa malifa ɲini e fɛ wulikajɔ jumɛn kan ka kɛ o ko la o yɔrɔ de la kiritigɛlaw de kan ka fɛrɛ kɛ ka ordre di sardasiw ma pour que sow yɛrɛ de ka f'u ye ka malifa ɲini minnu bɛ sow kɔnɔ mɔgɔw b'u labɔ sufɛla ka taa tiɲɛni kɛ n'u ye accord d'Alger yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn jumɛn nin ko in accord d'Alger ko in a fɔra a mɛnna malifa bɛ banbanci bolo malifa tɛ minɛ accord tɛ waleya accord tɛ jɔ o de b'a to malifa bɛ bɛɛ bolo bɛɛ bɛ tiɲɛni kɛ n'a ye dugu kɔnɔ fɛn tɛ bɔ a la donc min kan ka kɛ bi o de mɔgɔw fana bɛ siran hali surɔ ta u taara cɛ min nɔfɛ ka taa ɲini o b'a fɔ ko DJ o DJ kelen vocal de cira ale ma Orange Peace de fɛ k'a kana manifestation kɛ bilen quartier kɔnɔ o vocal sugu ninnu fo Orange de ka wuli k'a fɔ nin Peace a sanna jɔn fi pour ka tigi ka dɔn a tigi tɔgɔ n'a ka fɛn bɛɛ ka di kiritigɛlaw ni sardasiw ma pour ka tigi ka ɲini mais u bɛ mɔgɔw menacer ni Peace ye i b'a sɔrɔ Malitel wa Orange Peace de don u bɛ vocal k'a kan hali ni taara Orange ou bien Malitel fɛ a tigi tɛ dɔn population ma sɔn min maa fɛ maa min bɛ nin waleya sugu in kɛ ka se k'o lahalaya di jamana lakana tigilamɔgɔw ma wa population fana bɛ siran n'i ye dɔ tɔgɔ di u t'i tɔgɔ to sutura la a bɛ fɔ ko karisa de y'a fɔ ko e ye tiɲɛnikɛla ye a tigi bɛ se ka fɛn di a bɛ bila ou bien u b'a fɔ ko preuve t'a tigi la a bɛ bila ka na i baga i ma k'i bɔ ni i ni na donc nin bɛɛ ye gɛlɛyaw de minnu b'a to sécurité banna ka na dugu kɔnɔ ni tun bɛ tali kɛ Bouakar Maiga la Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ kɛ sababu ye ka se ka na basigi nati an ka jamana kɔnɔ ala k'o sabati n'an bɔra ye donso ka jɛkulu min bɛ n'a bɛ f'a ma ko Dana Amasaku kunungo olu kɔni bɔra ni ka laseli kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni sɔmina ko jadisiw kɔni bɛ ɲɔgɔn ye dɔ la ko ɲɔgɔn ye kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ k'u bɛna taa petaga kɔni ka to attaquer k'olu kɔni bɛ bɔ ni ka lasɔmini kɔni kɛ ko ni petaga kɔni attaquer la k'olu bɛ don douanza dugu kɔnɔna na k'o tɛ dɔwɛrɛ ye ko jadisi ninnu k'u ni maa dɔw kɔni bɛ bɛnkan na douanza kɔnɔna na an ka donso ka kumalasira lamɛn an bɛ douanza mara la ayiwa tile fila nin na an ye kibaruya sɔrɔ jadisiw bɛ réunion na k'u b'a fɛ ka petaga attaquer an bɛ ci min lasiw ma douanza mara ana kɔkan dugu bɛɛ ni petaga attaquera don don an tɛ taama k'an yɛrɛ sɛgɛ yɔrɔ wɛrɛ la tugun an bɛ don douanza an tɛ taama k'an yɛrɛ sɛgɛ an ye renseignement sɔrɔ réunion minnu bɛ ka kɛ u somɔgɔw bɛ douanza dugu kɔnɔ an y'a fɔ Mali faama ye u kana dugu kɔnɔmɔgɔw négliger u ka enquête dɔ fara enquête kan u bɛ dugu kɔnɔ donc o bɛ réunion min na k'u bɛ petaga attaquer n'o y'a attaquer an bɛ jigin douanza an ni douanza an ma tɛmɛ mètre kɛmɛ kan an bɛ Mali faamaw an bɛ min ɲini aw fɛ drapeau kelen de b'an bolo Mali drapeau de b'an bolo kɛlɛ in bɛ niveau min na Mali faama a ye donsow lamɛn a bɛ ka lamɛn mais bi hali bi a ye dɔ fara a kan kɛlɛ in bɛ niveau min na a b'a la ka gɛlɛya mɔgɔ caman hakili tiɲɛna dɛ donc an bɛ min ɲini fɛ Mali faama hali bi a ye dɔ fara jija kan douanza mara bɛ cogo min maa tɛ yen min t'a cogoya dɔn ayiwa
ala sago aw sago monsieur le gouverneur de Douanza ina na Douanza ibisimla iborega so ina ne ga so ga ambe wele mata kiye ika dofara ika jijaka Douanza arajo so donso goni te fo Douanza arajo so mali famu tanini donkilite da monsieur le gouverneur iba kalama ala sago isago ni gerfa kuma lameni ma jo ijoyoro la ni bara ni négliger amiye de ni tume talike dana amasogo dozo la u ya fotogo muna ala ka nga jamana basigi ni nga kulusuma namboray kurungo masna marabolo dozo ko ne delegation ba ko wuli ni nga ta si na le min flande sa marabolo konnana u ka nga lajere baro ko ne ke san konnana bi mi metalike masna dozo nyamala Amadou Nyanzan Kulubali karamga bla kulubali ni ngali kale la ankulame ni Amadou Kulubali men to re Nyansone mulla waje ki mo waje maso waje mbaso waje toy on ma famu ko yer donne doze ma dabo ya da kama ma dabo chine kama doze record dabara nyeri kama on de doze ni nyeri am sigitan tla ki jamnan tla parce que namul la ka moya namura ya tawrata na ko yin to yer la ko am shimrafu ko sayra mrafu bo an wuli bi to kujuye nye tama doke bamako anye kurfu do dlay ne hotel de bito Kulubali no mo ko nyongo mesab ke ta tozike ale bi abe jabana nyetar puyi boki mo ko sorok sigi san meme sege pma ane famo che meme sege pma ane gouverneur che ale bi ni kwinka bo ni mo ko mi sigi kwa bana ko me bana me mimi ngone fo ne me kasange tako to nara meta la randi papier flashien ni chaîne mi ga machina o ya dai o ko fe mo ko mi fara mata haga do woni tibbe nga chamble ku ki mali fanga tuyi ne to kable ni bi sigi ferega sade ne to kable ku wala ko ne mo ko bara ki banni ak ba cer ka ni ma cer na fe na ya soro ni drom ko ni do fe diñu geraka ni rek tora ngane mo ke pew foni ata dunzo era kan bo bora wallahi am jamana fo wali bi ko hagli to na on ye fanda ni fanda na e bara damne sebe mamiye gorara mais on ne baye fanga era tara ka nya jate jan ike kan cheke ni baga miye ki mo ko tamalu e bori fere ko do mara fara ke laban ke tanyo wari o mende am mo lamu sana be jeni jenye bara jamana kon te jere nyebo jentora mo ko me fabi malekuna bi fu jenye bora na fara ko jamakuru de be soroy ki yere de defuna jamana ko kongo o tigilaje nere kalo sabar ke bum ko kalo saba nin ton kungam baka me balo soro kaddi duzuma ka fo ko ministre buro de be malekuna nen ministre messi ke kumanika oti abedi ay tamna la je fongo fa bengalo ali sisa mo be rodra nandaro tabloka eska abisuma bo marabugo yere men chene kere marabugo yere men libéré dugu fotte marabugo dakoro min libéré farabugo fana beti dugu fotte min libéré baraga puma ba kep mata koy wa atasake libéré fage ndi damade ne ni di save dugu makasat ke soro koy ni mo ko bana chera makaka save panye sama panye fu dala o ma duma na ma be sika banjo mina wa mo te politique mora ni warje mo ko tara ni mo ko ba banira yene ke sigi ko ma bay bo baraba doke o mo ko be baraba ke barira o mo ko te ma bayra wa façon ya ma fe andi farara harna be ba ani mino nyano ko ndamra abla Kulubali mo me ko fu o yenne litme talike masna dozo bala Amadou Nyanzan Kulubali aya fotogo muna ala kanga jamana basigi ni nga kulusuma namboray kunungo mali premier ministre Dr Shogal Kokala Maiga ale tama do takata Kolokani kaw feno Dr So belebele do o krobo karri baraw kala Kolokani kaw feno Dr Shogal Kokala Maiga kunom fo kneka ofle nana kuma minum fo président de la transition togola gouvernement de la transition togola ka nyesi Kolokani kaw fe Kolokani ka be dugutigiu almamiu cheu muso demisenu responsable be minumbe Kolokani marala ka fawe ko président de la transition bawfu bi anana kenya kodila ay kenya so minunjo ya foko million keme woro ni code donala mais baramino minun sana wafo me ko plateau technique ani ambulance ani véhicule double cabine ni baramino minun bedo kenya so inkon ni ube faranyok obe milliard kelembo 1 milliard en même temps li bi wolongula banabato bi wolongula be se ka frake en même temps kenya so inkono yado ambulance be projet la mais président ere aya me kamena Kolokani ambulance fla mimbe projet la aya ambulance krem fala dugutigiu akuye la nyini doke ministre de la santé fait aleka voyage là-bas quoi le ba fe bolimina ndo kadi aka kidema pour que ni ki babolo o se kata yoro bela ko chi lase bolimina fara ministre de la santé ya alabe
a dira dugutigi ma bi yɛrɛ pour que a ciden ka se ka taa a ci se yɔrɔ bɛɛ la ayiwa retraité ani maa wɛrɛ gouvernement kan ka minnu dɛmɛ pour que ko a kungo ka se ka ɲɛnabɔ INPS ni kanam directeur fana u bɛ délégation in la olu nana pour que u k'a dɔn gɛlɛya min bɛ Kolokani ka se ka solution sɔrɔ a la baara min bɛ ka kɛ Kolokani bi kuma minnu bɛ ka fɔ bi o bɛ se ka bɔ cercle bɛɛ la donc cercle o cercle malien o malien n'a ɲɛ banna bi a k'a dɔn k'olu ka turu bɛ se bi Kolokani de bɛ yen a tɛ waati janbɔ an kun bɛ ɲɔrɔ yanni transition ka ban yɔrɔ o yɔrɔ ni baara bɛ se ka k'a la gouvernement de la transition sous l'autorité du président de la transition o baara bɛ kɛ n'Ala sɔnna kan to la an b'o bɔ baaraba in na malien bɛɛ b'a dɔn bi baara min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ a ma se a kuma ka fɔ bɛɛ ɲɛ b'a la bɛɛ b'a santi kan kɛ an bɛ ka terroriste kɛlɛ an bɛ ka n ka jamana hɔrɔnya ni danbe segin a ma waati de la dɔw bɛ taa africain dɔw su k'u bila Mali contre la ka sanction ta Mali contre la peuple malien y'a yira janvier kalo 14 Kolokani taw ye y'a kɛ janvier kalo 15 samedi le 15 janvier aw y'a yira ko malien to y'a yira ko aw ma jɛ ni sanction nu ye ko aw ka hɔrɔnya malien ka hɔrɔnya n'a danbe an tɛ sɔn mɔgɔ si ka petini président ko k'an k'aw fo o manifestation de soutien in na litmɛ tali kɛ Mali premier ministre la Dr Choguel Kokala Mayiga ko musaka min dora la k'a bɛ taa miliyari 1 na ala ka ni ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔna na kɛnɛya bɛ se ka sabati cogoya mun na o kɛnɛ kan ministre ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma n'o bɛ tali kɛ Jaminatu Sangare la ale ye kuma min fɔ yen n'o filɛ ne nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ barisa kɛnɛya ne ma dala ne tɛ fɛn min bɛ kɛnɛya bɔ ni farikolo yɔrɔ fitinin ma nin dimi a ka jugu a bɛ mɔgɔ degun kosɛbɛ donc ni dɔgɔtɔrɔso jɔra o ye nisɔndiyaba de ye anw ma donc an bɛ dugawu min kɛ dɔgɔtɔrɔso in an k'a minɛ ka ɲɛ bɛɛ k'a minɛ ka ɲɛ halisa ala ka kɛnɛya sabati jamana kɔnɔna la donc n bɛ fɛ ka mun fɔ fana nin ye belebele de ye jamana ye nin kɛ nin ye belebele ye baaraba de kɛra nin na donc transition ɲɛmɔgɔ an b'u fo kosɛbɛ barisa nin baara in kɛla ne yɛrɛ bɔra yan ne ni président ka conseil social ni CNT commission santé mɔgɔw ani ordre professionnel la santé an bɔra yan nɔ salon a ma mɛn kosɛbɛ an nana chantier in lajɛ donc an ye laɲini minnu kɛ u ye baara bɔ a bɔra a sira fɛ donc baara sera ka kɛ ka ɲɛ ni wagati kunkurunin kɔnɔna la donc foli belebele bɛ minnu ye nin baara in kɛ ni tun bɛ tali kɛ Jaminatu Sangare la ministre min ɲɛsinnen bɛ kɛnɛya ko ma ala ka ni hakilina nin caman sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye Mohamed Ali Bacili ale y'a yira k'a fɔ ko foyi tɛ ka Mali sɛgɛ bi ko sariya tɛ ka labato an ka jamana kɔnɔna na ko kabini Modibo Keyita wagatiw la ko sariya tɛ ka labato an ka jamana kɔnɔ an ka Mohamed Ali Bacili lamɛn ni mun bɛ bɛn an k'a fɔ tiɲɛ kan mun ye Mali sɛgɛn k'a ta Modibo tile la k'a se bi la politique ye fɛn o fɛn fɔ ko ka mara bila o sira kɔnɔ olu bɛɛ kɛra Mali la o ni partiw do o créera ni élection do o kɛra ni président figu do o kɛra ni député tɔmɔ do o kɛra ni maire ta do o bɛɛ kɛra o de ye politique sira ye ka se ka jamana mara a bɛ fɔ o ma démocratie nka an y'an teriya k'a fɔ démocratie et état de droit ko sariya jamana o yɔrɔ de nkalon b'an kɔ o de gɛlɛya b'an kɔ o de tɔɔrɔ b'an kɔ kabini Modibo Keyita fo k'a bila an bɛ don min na i ko bi an ka jamana ma kɛ sariya jamana ye tile kelen ni mun bɛ fanga la o sago bɛ kɛ o don n'i bɛ fanga la i ka kuma bɛ kɛ tiɲɛ ye n'i ye tiɲɛ fɔ n'i tɛ fanga la i ka kuma bɛ kɛ nkalon ye i bɛ neni an ka jamana b'o de kɔnɔ an siranna tiɲɛ ɲɛ an banna tiɲɛ ma an siranna tiɲɛ ɲɛ ka ba tiɲɛ ma sariya bɛ tiɲɛ de ko fɔ sariya bɔra jamana kɔnɔ dɔɔni dɔɔni sariya tɛ yen tugun yɛrɛ sagokɛ de bɛ yen ni ne Bacili y'o fɔ dɔw b'a fɔ u bɛ plainte kɛ n kan u bɛ se k'a kɛ mais o de ye ne hakilina ye Mali sariya ko la n b'a fɔ hali sini kɛlɛ tɛ n'an ma segin sariya kɔnɔ hali san 100 don o don coup d'état ni mankanw bɛ wuli an cɛ parce que mɔgɔ b'i ka hakɛ de ɲini i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ i ka hakɛ jɔn b'a kɔlɔsi ni sariya tɛ ni sariya tɛ se ka maaw ka hakɛ kɔlɔsi o tuma jurumu bɛ caya dɛ dusukasi bɛ caya dɛ dusukasi laban bɛ na ni mun ye a bɛ na ni muruti ni ban ye o de don il est temps que an k'o fɔ ɲɔgɔn ye donc état de droit t'an fɛ yan n'an bɔra k'a fɔ an bɛ maaw kɔ an bɛ gouvernement kɔ an bɛ Mali kɔ gouvernement in natuma u tun ye an hakili sigi sariya ko la u tun wulila dossier baw nɔfɛ a kumaw sumayara kojugu transition in tun ka kan ka taa ni sariya bolo ye
état de droit ka ɲaɲini Mali kɔnɔ a tun bɛ fɔ ko juge sara ka dɔgɔ a fɔra wari caman faralo sara kan président ko k'u k'i hakili to état de droit la ko ni état de droit tɛ k'a tɛ marché dɛ mais halisa président ka continuer k'a fɔ puisque anw minnu bɛ baara la comme avocat an ɲɛ b'a la dɛ foyi tɛ ka marché il vaut mieux k'an ka tiɲɛ fɔ sini ni n taara tribunal la juge caman tɛ n fo c'est pas grave o tɛ baasi ye mais n'an ma tiɲɛ fɔ jamana in kɔnɔ a tɛ marché koyi olu ni anw si nafa t'o la n'a ma marché olu ni anw si nafa t'o la donc an b'a fɔ olu de ye critique tɛ mais u k'i jija a ka marché an k'an sago sɔrɔ a la tant que état de droit ma sigi a tɛ bɛn. Ni tun bɛ tali kɛ Mohamed Ali Bacili la a y'a fɔ cogo min na Ala ka sariya sabati an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra ye premier arrondissement polisilakaw o commissaire n'a ka cɛdenw olu kɔni ye jala dɔw sɔrɔ u y'o kɛ lajɛrɛba ye premier arrondissement kɔnɔna na min bɛ tali kɛ police directeur régional ale tun b'a kɛnɛ kan n'o ye Saka B Sidibe ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Polisi directeur général tɔgɔ la ka da polisi baarakɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ kan nin waati nin ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye anw bolo n'an bɛ an baaraɲɔgɔnw fo foli bɛ daminɛ an baaraɲɔgɔnw la yanni ka se an yɛrɛkun ma an baaraɲɔgɔnw ye jumɛnw ye a fɔlɔfɔlɔ o ye tribunal ɲɛmɔgɔw ye monsieur le procureur mes respects à vous an bɛ dugutigi fo ka alimami fo ka sigida baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ka sababu kɛ n'i y'a mɛn ko polisi population de ko don Abdramane n'a ka cɛdenw tɔgɔ la k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka welekan kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin commissariat nin dɔrɔn ko tɛ ka ɲɛsin Bamakɔ ni Mali den bɛɛ lajɛlen ma ka dɔn ko polisiya baara ye fɛn min ye a tɛ se ka kɛ ni population tɛ tiɲɛni bɛ kɛ waati min na o b'a sɔrɔ polisi tɛ yen ni polisikɛ yera tiɲɛni kɛ waati o b'a yira k'i ye complice ye a ko la mais généralement ni mɔgɔw m'a faamu ko waati bɛɛ lajɛlen na n'a kɛra i bɛ sɔrɔ ka polisiw mankan mɛn pin-pɔn parce que a kɛ waati o b'a sɔrɔ an tɛ yen o tɛ dɔwɛrɛ ye pour que an ka se ka kɛ yen an ɲa ni an tulo o tɛ dɔwɛrɛ ye population nin kɔ donc an b'a ɲini aw fɛ bɛɛ lajɛlen Mali bɛ yɔrɔ min na bi Mali mako bɛ maliden bɛɛ lajɛlen na maliden bɛɛ lajɛlen ka lakana a bɛ sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen de bolo ka daminɛ dugutigi alimamiw jeune ɲɛmɔgɔw musow ka jɛkulu denmisɛnninw école la bɛɛ lajɛlen numérow bɛ bi numéro min bɛ se ka polisi lasɔrɔ ka sɔrɔ i ma dɔrɔmɛw bɔ n'o ye numéro vɛrɛw ye an b'o de weleweleli kan bila k'a lase population ma k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ se ka dankari insécurité la cogoya min na o ko o de bɛ anw kɔnɔ bi donc Abdramane n'a ka jamakulu ka u fo k'u waleɲuman dɔn ka Alahu Taala deli Ala min ye jala ni dɔgɔya bi Ala ka sini jala wɛrɛw nɔgɔya minnu tɛ bi ta ye ceux qui n'ont pas été promus c'est pas parce que ils n'ont pas mérité mais fɛn bɛɛ lajɛlen ye waati de ye donc an bɛ Ala deli a ye ɲinantan min yira an na san wɛrɛ ta a k'o yira an na ni maa wɛrɛw fana ka promotion ye. Ni tun bɛ tali kɛ polisi directeur régional la Saka B Sidibe Ala ka ni hakilina ninnu sabati an ka jamana kɔnɔna na maa mana sɔn min maa la i ka polisiw ladɔnniya n'an bɔra ye Faransi lasigiden o gɛnɛ na ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na min bɛ tali kɛ Nuhu Togo la ale y'a hakilina fɔ a ko la an ka lamɛn. Nafa tɛ mɔgɔ terikɛ ye o bɛ ko kɛ n'o ka nafa t'a la donc o tɛ mɔgɔ dɛmɛ mais n'an ma bɔ o kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ sanni an ka se nin ma fɛn caman kɛra nin bɛɛ kɔnɔ n'i ye jateminɛ kɛ an ka ambassadeur nin ka donc kɔsa in na gɛlɛya min kɛra ambassadeur kelen job de la k'a wele ka kangari da ye k'a fɔ i bɛ baara min na an b'a kalama bɔ nin baara in kɔnɔ n'o tɛ n ka taa an b'i gɛn kɔsa in na an ka taa donc danimɔgɔ ninnu nalen o bɛ fɛ ka na n'o ye an y'a fɔ ye ko n'i kan ka na normalement visa kan ka d'i ma o baara in kan ka kɛ cogo min o k'a to an ka baara in kɛ n ka taa n'an bɛnna kan o bɛ segin ka na o hakilina na o ma sɔn o ye mɔgɔw bila ka na an y'a fɔ ko ka segin o kɛra sababu ye Faransi bɔra ka nɛni kɛ depuis Choguel kumana aussi Nations Unies na k'a fɔ ko Faransi an bila ka bin o nalen ka Faransi nalen ka se ɲinɛ y'a san 8 ye maa ba 10 ɲɔgɔn de sara donc o kɔnɔna na bi n'a fɔra ko an bɛ fɛ n ka ta ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na o baara min bɛ kɛla n ka ta donc a ma diya olu ye donc k'o kɛ nɛni ye k'a kɛ n ka ta donc k'a fɔ k'an ma mara k'a fɔ k'an ɲɛma n ka ta k'o t'o dɔn ko parce que olu bɛ fanga min na n ka ta fanga kodɔnlen tɛ an ko komi i tɛ se ka kɛ mɔgɔ ka du kɔnɔna na k'a fɔ n ka ta i tɛ fɛ ka dutigi ye dutigi de b'a ka nasɔngɔ bɔ a b'i gɛn dɛ donc an ko n'o don n ka ta donc n'i sɔnna k'a fɔ k'an ye dutigi ye aw bɛ segin ka na mais pour le moment n ka ta donc aw bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ ni hakili b'a la n ka ta tuma ni Jime Jalo tun ye ambassadeur ye a kumana tuma dɔ la n ka ta tubabu ye wele ka taa commission dɔ la n ka ta ka ɲininkali kɛ k'a fɔ n ka ta a bɛ fɛ n ka ta yɛlɛma jumɛn ka kɛ pour que baara in ka se ka kɛ n ka ta o na aw ni ɲɔgɔn cɛ n'i ye jateminɛ kɛ o kɔnɔna na c'est vrai k'o ka mɔgɔ 54 ɲɔgɔn sara mais o hakilina min fɔra tuma ni y'a fɔ ye o don k'a ka militaires bɛ n ka ta donc dessin dɔw k'u yɛrɛ la k'o bɛ dɔlɔw min na n ka ta k'o man ɲi n ka ta donc ko wari min donna ko la ko donc n'i ye jateminɛ kɛ n ka ta ko an bɛ min ɲini n'a ko la k'a ma se ka sɔrɔ o don a digila Faransi la IBK de tun bɛ yen o ye tuma ni Jime wele ka
kana depuis don fobi anga ambassadeur ma sigi France hali ni gouvernement membe no e mo blakata France banne no ngata ka o la sigi ngata sigi de yana ngata ka papier da ma pra ka sigi parce que le deputat ka lettre du président ne président ma songa donc ataka sigi donc ni be jati minen kale comme chaine fa ango ka ta bara flo no sigila ka bon nenina parce que pour non diplomatie yemi atu nyugo nen jamana fla de be kuma jamana ka hakilna do parce que ne micro konna ni ne jamana nyema ni ne nenni ke c'est Mali be de to la nye France ne yo donc et c'est ka kenga donc ye mo nyama ite mo nyama e mo langulo choko ni e to la parce que nyama ngata ka Mali be neni donc ye Mali be ngata dambe tiya ko fo ye Mali be ngata tanga mais to ba ko hakilna na mi onyu ka jondi on tsika bo olu anga dambe chi kanga hakilna onte halu ko kan na majago ya ni te na saraka fo bi ngata fo kiti ko don Mali ko donc ne be jati mina na anga nga boni ko de ko na ne jamana o jamana ko taranye e be libita o to infanta jamana yo e be Arabie Saoudite ta ko ko na de tuno e be Shinta o ye bara de ke donc bara de bato am sika jirwa bara de bato e ko ni ko imbe sika ka ko gele ata ibina nyine ga wala mais mi réponse mi ndima fuiti sika ka dunya ha dumini dunyuma ni ki ba ke ngata donc gele ba kono mais pour que ka bonga te ka here soro e bi gele e bi teme gele la aba fo ngata gele ko here de be ni teme tali ga nungu togolo ya fo togolo na gele ko here de be ala ka here na ti anga jamana konnana namburai kunungo ay tamata kata sugunungura konnana kasaka ta nyingal ga sugunungura logo firlola logo ko be la halaj men nabi anga sugunungura filigaraw lame madame ngoiba ne be logo de firi ere moro ku bi ga do sisa wa mari ko ngun sigile o ya anga moblu bloqué o lu ere kun commencer ka chien mais o klala ku labla ne ko ni memu fo jamana kun tigi nyana akona ka chesiri anga ka nyere fe anga yere ma horo yata dogera jonya ina tensa mali on toro la ansenyena anga yere kun tasa dokera senya ko here amode nyini ala fa ala ko dama bibi ko ni margo ko na magela feso mo dimini ba na ko ba ka te ka do an do do folo ba an ta ba ka do logo ba ka do toro fu mo toro fu soro la ne te fu fe ni logo te abe ba ka do facilement cheke o abuga o logo abe ba ka do facilement ba ni fu ta margo ko ina jama do an ga here soro toro na sogo dogo sisa an woni me Abidjan logo firi logo bina do ma me pomme de terre mi flo be bo sigaso o ya on yere ta sisa no bo an bula ma de kumba se an ma me gele ko ni be dugu kono bari an wa mina na tugula tina fo an be gouvernement contour la mais an wa mina ngoni me kana na tugula ma gele ko ni be dugu kono an be ka do soro dugu kono ta ko ni gele ala sino ko na an yere fanfe an ma gele ya bayala bari an wa mina me kana na tugula ni fe mi me jamana de nga bina fa ba ubeka bari ni gele ya be dugu kono al na wa fere fe mi na tugula ni gele ya be toka an wa fenti marché ko sebe an be ko do ni de gele ya yi abiga faso de kanu ga ko minge na toro kanu koso o kadanya kana bo jamana de ngo an woni sakodi yoyi akana jamana janfasio an ba ko togo mi afana kana an janfa ne to ko misiri karambe ne be bo banyangara marala degun me an kan folo me bi kamsa doni kateme folo kan hali bi degun be an kan me azimi be ga ta chogo mina 600 akan ko sebe yarade muna parce que sécurité be ga na an ga yorola an go mogo kumbe ga faga mogo chama ni torala albi yoro bibi na mogo be ga ata dugula usagula doni bi kamsa ga teme kununka nera kumbe ka ulu jalagi ulu kan nali la folo parce que ulu nana ne kunya ye anatanga ni degun kumba an ga foy kunda ga bo an ga kula o kunye ko damine me ne kumbu ku jalagi me bi akabsa degun chama mborala nera koroga fla tora kelala bebi mogo be ga circuler an ga yoro marala bi quoi ne ba asimi fe bi mba fe sini ne ko ba fe bi de bi ko ni bon na be ga tata chugo mina fo na fale na kofe mbe nda fale de kolote ne la ka te fale na yela mana kofe mbe nta fo tuni ko nta fe me bi mba fe kunu we kun da fe parce que ne ku ma famia parce que sécurité kun da nga yoro la me bi sécurité be abe ga ta don bi takabolo be chugo mina na tara o chugo la asimi mba fe bi mba fe sini bi ko na takabolo kai ne to ga bayini sisi sisa logo tega na kom na fo folo o juye ni sanji ta la kana ni tlema bora ka logo be misen ate kumbaya ni jibi no de kadi logo bo sa do la era abetige me sa do la na matika be misen de logo misen na logo pamba bata sugula logo pamba bate logo da ka gele jide kadi logo yoka ni jiti na doro logo be misen bo ni logo misen ni na doro adamandona client te soana santi don sugu kona na musora ban ameti milanja era di la sisa sino sani ga sumade ni tumetali ga sugunungura firigalo ya fotogo muna ala ka sani telia ga seka basigi na tanga jamana konnana namburai
jagulu caman kɔni faralen no ɲɔgɔn kan ni ka se ka wele bila maliden bɛɛ lajɛlen ma bi min bɛ tali kɛ yɛrɛwolo début sur le rempart fo ka taa se M5RFP maaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni faralen no ɲɔgɔn kan bi ko Tour de l'Afrique la jumaseliw bannen kɔfɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka bɔ an ka se ka taa dɛmɛ don furanjɛla fanga ma kɛrɛnkɛrɛnya tubabu bɛ ka gɛlɛya min kɔni ta ka ɲɛsin farafina ma ko farafina bɛɛ lajɛlen ko bi wulikajɔ kun ye farafina bɛɛ lajɛlen Jamil Bitar ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Mali ye jamanaba de ye maliyɛnw anw tɛ fitiriwale ye ka wele bila Mali cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba ni Ala ye juma nata yira an na ni juma seli banna 14h Tour de l'Afrique la an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko Mali an n'an dafɛ jamana ninnu k'anw de bɛ ba la ko anw de bɛ fa la ko CEDEAO ni UMOA kɛlen bɛ ka ɲankita min ta k'a ɲɛsin an ka jamana ninnu ma ka sababuya kɛ mɔgɔw min b'u kɔ n'o ye nanzara jamana ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Faransi bɛ manipulation min na pour que population bɛ degun population bɛ tɔɔrɔ ko anw bɛ bɔ k'a jira diɲɛ na k'a fɔ ko peuple malien ani an dafɛ jamana ressortissants ko k'a jira diɲɛ na k'a fɔ ko jamanadenw ko de sisan ko an b'a kɔngɔ to an yɛrɛ la k'a fɔ ko an fara ko anw ko an danbe ani an ka yɛrɛma hɔrɔnya k'an t'a falen foyi la ko an ka autoritéw bɛ baara min na bi ko autorité ninnu bɛ anw ka ci de la u bɛ ci min na k'a fɔ ko ci in bɛ taala sira min fɛ ko o sira ko a ka di anw ye bi a ka d'an ye sini ko an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ bi an n'u bɛ ɲɔgɔn fɛ sini ka sababuya kɛ u ko Mali anw ko Mali donc vraiment k'a jira bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ni nin kɛnɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛ se ka kɛnɛ in sɔrɔ i k'an sama duwawu la mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ kɛnɛ in sɔrɔ i kana saliya k'a sababuya kɛ mɔgɔw de y'u ni di nin kɛlɛw kɔnɔna na mɔgɔw wulila Burkina mɔgɔw wulila Laginɛ mɔgɔw bɛ wulila Niger ni Senegal bi ani Côte d'Ivoire ani jamana tɔw la donc k'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko farafina ko anw de ye kelen ye donc Tour de l'Afrique a bɛ farafina de kofɔ ni juma seli banna 14h Tour de l'Afrique la an bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ni tun bɛ tali kɛ Jamil Bitar la a y'a fɔ cogo min na ni juma seli banna bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka ɲɔgɔn sɔrɔ an ka se ka taa farafina kunna wolo cogoya mun na n'an bɔra ye Baramali ale kɔni bɛ ka gɛlɛya dɔ kɔni ta ka lase banankɔrɔnikaw ma jiko nasira fɛ u kɔni ye wulikajɔ kɔni kɛ ka ɲɛsin Baramali maaw ma o kɔfɛ Baramali maaw kɔni ye jibondɔ dɔ d'u ma an ka banankɔrɔnikaw lamɛn. An balima minnu bɛ yan fɛ u sera an ma ka fɔ tiɲɛ na Baramali ji kɛlen don k'u ka kɔlɔn fɛn an ko mankan manda u kana mankan kɛ an ka wuli an ka se Baramali an ye lɛtiri ci Jalo ni Ɲare u y'an wele u kumana an kumana u y'a fɔ ko y a pas de problème n'Ala sɔnna ma tile fila na u bɛna fɛn d'an ma min bɛ jiko in a nɔgɔya dɔɔni Ala kɔni y'a kɛ u y'a fɔ cogo min u y'a bɔ a sira fɛ an b'o de kɛnɛ kan bi an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn tiɲɛ na kɛnɛ tɔw bɛ n'an ye ji sɔrɔ a ka d'an ye dɛ robinet t'anw fɛ yan an musow bɛ tɔgɔma u bɛ wotoro ta ka jiw ɲini. An nisɔndiyalen don bi nisɔndiya in dansi t'a la parce que n'i ko ko nɛɛma i ko ko ji n'i ko kɛnɛya i ko ji n'i ko adamadenya i ko ji ji min dira an ma bi a diyara ni a diyara an ka denbaya ye halisa an mago bɛ ji la parce que yɔrɔw ka jan ɲɔgɔn na an musow bɛ si ka taama ka ji de ɲini n'o ye ji sanuman ye kɛnɛya dun tɛ sɔrɔ ji kɔ ji min kɔni dira an ma a diyara ni mais ji isolé min bɛ tɛmɛ halisa a kasa bɛ k'an kan a b'an bali ka sunɔgɔ a b'an bali ka ninakili ni fura min b'o la a ka mesure ta o la o bɛ diya n ye parce que a yɛrɛ ko sigida kɛnɛya développement tɛ sɔrɔ ni kɛnɛya tɛ foyi tɛ sɔrɔ ni kɛnɛya tɛ. Ni tun bɛ tali kɛ banankɔrɔnikaw dɔw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na wulikajɔ kɔni ka kɛ u ka jiko a bɛ se ka kɛ nɔgɔya la cogoya min na gɛlɛya min b'u sɔrɔ ka sababu kɛ Baramali o gɛlɛya kana se k'u sɔrɔ n'an bɔra ye Segukaw fɛ yen nɔ festival belebele dɔ daminɛna yen nɔ festival in kɛnɛ kan maa dɔw b'u ka seereya di an k'u lamɛn. B'a dɔn k'a fɔ ko banajugu min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye coronavirus a bɛ an fana fɛ yen nka bamananw b'a fɔ ko janto yɛrɛ la kɔrɔ ko ka ɲi a bɛ kɛ janto yɛrɛ la kɔnɔna na o lakanaw labɛn sabatilen don ayiwa an ka sanfɛmɔgɔw kabi jamana ɲɛmɔgɔba fo kana se an yɛrɛ fɛ yan mara ɲɛmɔgɔba n'o ye gouvernement ka se an yɛrɛ ma ne yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛn ma ani polisiw ni fɛn fɛn se kan ka don lakana na bɛɛ lajɛlen b'a la ani population parce que bɛɛ sen b'a la ni ko lakana bɛɛ lajɛlen kan ka ko dɔ de kɛ bɛɛ bɛ jɔ i ta jɔyɔrɔ la ni Ala sɔnna ma an y'an sara Ala la a bɛ kɛ lakana kɔnɔna na. I taara sali kɔnɔ i tɛ drapeau la u bɛɛ bɛ sali kɔnɔ u bɛ tila ka kuma u bɛna kuma sisan ka taa Afrique du Sud la Afrique de l'Ouest jamana bɛɛ bɛ yan frontière tɛ ara la o frontière tɛ ara la
frontière là o de y'an sewa kosɛbɛ u bɛɛ nana mɔgɔ si au contraire u ko ko hali n'u bɛ ŋunuma de u bɛ na parce que n'i ko culture n'i ko seko ni dɔnko i ko ko an bɛɛ maa kelen ye an bɛɛ ye kelen ye donc yɔrɔ Afrique de l'Ouest kɔni a bɛɛ daminɛna kabini empire du Ghana fo ka na Mandela a bɛɛ jamana kelen de an ka yɛlɛkow ye kelen ye an ka kasikow ye kelen ye. Ni tun bɛ tali kɛ maa dɔ ka seereya la Segu festival kɛnɛ kan a fɔra cogo min na a kun ye basigi ka se k'an ka jamana sɔrɔ Ala k'o sabati. N'an bɔra ye Amadu Aya Sanogo kulu min sigilen bɛ ale tɔgɔ la olu kɔni ye ntolantan belebele labɛn ni k'o kɛ Katikaw fɛ yen nɔ kɛnɛ in kan min bɛ tali kɛ a ka kulu in coordinateur ya Cheikh Umaru Keita ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. Ne tɔgɔ Cheikh Umaru Keita ne ye Aya ka club coordinateur ye Mali kɔnɔna na. An ye kuku min da bi comme nin t'an kuku da ko fɔlɔ ye mais Katita in an y'a laɲini nin waati la ka fara ɲɔgɔn kan ɲini mɔgɔw fɛ parce que an b'a dɔn fara ɲɔgɔn kan a farikolo ɲɛnajɛ ta de ka teli donc o la an ye balontan ta k'a fɔ k'an bɛ balontan organiser pour que an bɛ se ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka an ka transition jukɔrɔma dundun ka Mali bɛ dakun min na bi na pour que Mali ka se ka lafiya sɔrɔ n'a fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ani keleya sabati balontan in fɛ ka nisɔndiya k'a kɔnɔ o de y'an ka laɲini ye. Wulikajɔ an ma deli ka sigi depuis 2013 an bɛ cɛ min ka kɛnɛ kan n'o ye Amadu Aya Sanogo ye an dara la de ka sɔn a ye ka sɔn a ka kunfilen n'a ye a ka Mali kanu min b'a la ani jamana farafinna yɛrɛ kanu min b'a la ani armée kanu min b'a la k'a laɲini ka tugu a kɔ k'a ka hakilinaw défend donc comme an y'a daminɛ depuis 2013 bi ye ɲinan an bɛ ɲinan 2022 la donc ça veut dire que anw ye baara min daminɛ an tɛ fɛ k'a bila waati t'a la puisque an bɛ Mali de kɔ an bɛ Mali de ka taa ɲɛ kɔ donc n'an bɔra balontan in kɛnɛ kan ni Ala sɔnna ma an bɛna o fɛn wɛrɛw boloda don nataw la donc an bɛna b'olu fɛnɛ kalama quoi ni Ala sɔnna ma. An jɛɲɔgɔn fo Mali kɔnɔ yan fɔ Mali kɔ kan n'o ye club des amis ani association ye ani mɔgɔ ko k'u bɛ Aya fɛ an bɛ sɔrɔsiw fo kosɛbɛ ani sɔrɔsi musow précisément sɔrɔsi musow vraiment an ye sɔrɔsi musow ka cɛsiri ye bi kɛnɛ kan donc o la an ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la an ma maliyɛn bɔ maliyɛn na an bɛ bɛɛ de wele bɛɛ ka se k'i fara ɲɔgɔn kan parce que Aya ye sababu de ye anw bolo maintenant an k'an fara ɲɔgɔn kan rapidement ka se ka kɛ kelen ye ka Mali k'a bɔ bolo la k'a bɔ jugu bolo k'a bɔ gɛlɛya la ka se ka Mali kɛ jamana ye jamana min bɛ jamana développé bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ États-Unis i n'a fɔ Côte d'Ivoire i n'a fɔ farafinna jamana bɛ yen n'u yiriwalen don Mali fana ka yiriwa ka s'u ka hakɛ la o tɛ kɛ an bɛ sécurité min kɛlɛ la bi na n'an ma tila sécurité la ka dun ka fa sabati olu tɛ kɛ f'an ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma donc an bɛ bɛn ani bolo di ɲɔgɔn ma de ɲini maliyɛnw fɛ an ka kɛ kelen ye k'an ka transition jukɔrɔma don ka an ka sɔrɔsiw jukɔrɔma don ka Mali bɔ fɔlɔ la. Yarabi Ala k'o hakilina ninnu sabati an ka transition a bɛ se ka kɛ ko ɲuman kɛ cogoya mun na n'an bɔra an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Sinikaw fɛ yen Sini jamanakuntigi n'o ye Xi Jinping ko ale ni Russie jamanakuntigi Vladimir Putin k'olu kan ka ɲɔgɔn ye bi juma don février kalo tile 4 san 2022 kunnafoni ko fɔlɔ ko ɲɔgɔn in kun tɛ dɔwɛrɛ dɛ walasa min ye gɛlɛya min n'o o bɛ Ukraine jamana da la nin waati na ko ka se ka fu siri o la joona joona n'an bɔra an bɛ taa Turikaw fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ maa 19 bɔɲɔgɔnko minnu kɔni suyira Turki ni Grèce dancɛ la kunnafoni y'a jira k'a fɔ ko nin maa 19 an min m'an wele ko migrant ko a bɛɛ lajɛlen de y'o ye ko wa ko ntanyana ta ko a sababu tɛ dɔrɔn ko fɛn min nɛnɛ juguba min o yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na ko de kɛra sababu ka nin maa ninnu ka u ka kalifa minɛw la o de kama sa min ye Turki jamana ye ko ale kɔni bɛ ka tɛgɛ ɲɛsin Grèce jamana ma k'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu nɔ ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye n'an bɔra sa an bɛ taa RDC République démocratique du Congo an b'a dɔn k'a fɔ lakanabaliya kɔni ale kɔni bɛ ka n'u de kosɛbɛ ko kura tuguni min ye RDC marabolo dɔ n'a fɔ ko Ituri ale duguden dɔ n'o ye jugu ye maa 20 ɲɔgɔnna k'olu bɔnnen na marifatigi jɛkulu dɔw fɛ ko nka ka wulikajɔw bɛ senna walasa tɛgɛ bɛ se ka ma ko filɛ nin ka cogo min na n'an bɔra yan Guinée Bissau kaw fɛ Guinée Bissau kunnatigi n'o ye gouvernement ye ale kɔni ma wulikajɔ la nin waati na maa minnu tun b'a fɛ ka fanga dafiri kɔni kɛ k'a daminɛ ka a ko labɛnbaw la fo kana se hakilila tabaw ma ka se ka tɛgɛ da u ka kelen kelen o y'a yira k'a fɔ ko nin wulikajɔ in senfɛ ko maa 11 bɔɲɔgɔnkɔ ko olu bɛɛ lajɛlen bɔnnen na n'an bɔra an bɛ taa Burkina an b'a ladɔn k'a fɔ Burkina jamanatigi n'o ye camancɛ fanga ale ɲɛmaa ye n'o ye Paul Henri Sandaogo Damiba ko ale yɛrɛ bɛ wulikajɔ la nin waati na walasa ka se ka chef militaire an bɛ minnu wele ko finitigi ɲɛmaaw ka se olu caman bɛ yen ko olu kɔni bɔ u jɔyɔrɔ la walasa min ye basigi ye o ka na Burkina jamana kɔnɔ na kosɛbɛ karamɔgɔ Sidiki an ye min sɔrɔ kɔnkɔn fana la o la kumaba dɔ tu ye ne ye. Mohamed Samake y'a fɔ cogo min na Ala ka basigi nati Burkina kɔnɔna na Ala ka basigi nati Mali kɔnɔna na fɛn bɛɛ bɛ kɛ sababu ye ka lafiya don ni jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ Ala ka basigi sabati fo ka taa se Laginɛ ma